An balima Mali bamada filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an filɛbagaw bɛɛ ma fɔ ko bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. An bidon kibar daminɛ jamana kɔnɔ kibaruya ye karidon utukalo tile 24 sanba 2025 Angola ye sebaya sɔrɔ Mali kan Afrique cɛw ka bololadolaci la o min na Angola ye sebaya sɔrɔ ni kuru 70 ye Mali ye kuru 43 sɔrɔ n'a kɛra sababu ye Angola y'a ka farafina masa fugulan ta o 12nan ta ni fana ya siɲɛ fɔlɔ ye Mali bololadolacilaw ka wari médaille sɔrɔ Afrique cɛw ka bololadolaci la. Alisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ Bamako marabolo fɔlɔ kiiritigɛso y'a jira ko a tɛ se ka kiiri tigɛ politique tɔn ciliko la Mali kɔnɔ kiiritigɛso kɔfɔlen ye a ko bila ka taa kiiritigɛsoba la ni o ye Cour suprême ye walasa ka ko bila Cour institutionnelle ka bolo kan ni o ye sɛdɛsunba kiiritigɛso ye o laɲini ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni politique tɔn cili latigɛli bɛ bɛn Mali sɛdɛsunba ma. An bɛ taa Senegal jamana na kalo 8 Barthélémy Dias gɛnnen kɔ ka bɔ Senegal faaba mara ɲɛmaya la minisiriso ye lajɛba dɔ boloda yaasa ka nɔnabila suganti bi tɛnɛ utukalo tile 25 sanba 2025 nka sigasiga bɛ ka kɛ kalata in na ka d'a kan faaba marabolo ɲɛmakɔrɔ bɛ sɔsɔli la a ka wulili kan wa a sigilen don a kan ko a ka baara bɛna segin a ma. An taa États-Unis kaw fɛ ka bidon kibaru kuncɛ Ameriki jamana na mɔgɔ minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ la olu ka hakɛ sera a kɛ dɔgɔyalenba ma san 60 tɛmɛnen kɔnɔ san 2025 kalo 6 fɔlɔ kɔnɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ hakɛ minnu bɛ a kɛra minnu ka papier dafalen don walima minnu ta dafalen tɛ o dɔgɔyali kɛra 1,000,000 ani kɔ ye ni ko in bɛɛ sɔrɔla Donald Trump ka sariya talen ye jamanaden wɛrɛw kama a ka jamana kɔnɔ. An balima Mali bamada filɛbagaw ni ne kɛra ɲɛ garisɛgɛ bidon kibaru la an b'a fɔ aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.